ni jabaran la bago amunu ban fle dongo do maliko na ni maliko ka nga foli bo bela jelin ka to sigoro la amana ke jien dugu de la anga foli bo bela jelin Tripoli ka Almain ka Brazil ka Gabon ka anga foli bo bela jelin na ndama se min to ko madoro ko kana dimine baw kuma do la ambe do ka message abeke komi uba fo ka nga na nyinu ko ante nyina mo shire ko ni dama se mi madoro ko kana dimi o mana ke jien fon ambo bela jelin fo baw awne be baran ke nyon fa are be baran ja on bulu dongodo ba are ba to ambe courage sara dongodo kana baran ke am fo ko bela jelin ki bismillah ni sonja kon nana kam na damne Bialam say février kalo clé mo nani samba fla ani mo fla na fina damna la samba damna nga jamana kona anga tagama kala ba mi rabi na lebe wele ko mudu go jara kuna ila la ka fasa ko alikoni ya ka tagama kun fla nake o tagama mi ra na boke ka jolo dugu kono fo kana si ba ma ko kono ya asena akoni yo o baro ke kunu kana ka nisonja anaka demedi anga jamana chama fanga nyama makaira ka fasa ko alikoni be chama fanga ko o mi yara koni na nga jamana nyama colonel Asimi Goita alikoni ya kumbe anga jamana nyama sobai na no ori koni kulubai farafina kelen atomba no re siriawu ayira la ka fasa ko mi yara koni sigilunu ka kuma ke adugu ni nyon che namba fo mo mediateur na lere de Goodluck Jonathan ale koni sera wa fa ba koni ya bidoyina ayira la ka fasa ka na lere koni kana kuma nanga jamana chama fanga mo koyi wala sa ubese ka foka be mi yara nubuna ta kuma fenka no ori koni kala tawi anga jamana kono o mi yara koni na no baradam ne bi anga jamana kono alisa kuna fone kunga ambita dunga fa kunga anga ministri nyama shogel ko kala maiga ayra la ka fasa kale ko ni barado kuru mukari o barara min kon na la sami yara be kuma dunga fa ka anga jamana kono nyina sa ayra la ka fasa kanga jamana kono mako be toni ba bioro ni nani de la dumuni fauna ko wala sami ba to ko were kana seka ke anga jamana kono pepo o mi yere na ministri nyama kono o bara kuru mukari na domba wi amta kuna fone akon amta Dubai kakeni anga jamana ka don kere ne mi yere be ka ke Dubai dugu kono no be ka wele ko Expo Universel 2020 jona tapmaka o yere de konesa ko femba to nanga jamana kono fombe la kodo ani do be se ka fara anga jamana soro ka to gamina ko ka anika mo ko kunshi anga jamana na to gamina bawo ko bela jelen ka do nga fasa anga jamana konte kele dugu gansen ko ni ko na anga jamana kono ki fene idime sebe masa o baro yera la ka fasa anga ministri nyama kono yo o don kere ne bara kuro mo kari Dubai dugu kono kun o mi anaka barake chedin chama kono be keneka ministri mi yera kono sigilino bayalamandu ni fere kunka foka ke ministri mi yera kono sigilino artisanat and culture kunka unu to nyogon ku bela jeleno kono be ni kenen ka kamali kuna wulu alisa kuna fona kunka anga ton kala ne mi yera be no e asfiai na le de ko association solidarité femmes d'ici d'ailleurs na nyema no e Fatmata baraka mint amudi ay la ka fasa ko ke ni tasuma jeni ba mi yera ko ni kala faraje garaballa kale ko ni billa khaseye mo goma ka tara de maduma o mi yera ka tara ni dumuni fe ani fini chamai kadi mo gonu ma baw ko mo gomu ko ni jadi so ni kuina ale tara ka ta ka de meduma aka ton tokola alisa anga jamana kuna fonola ayira la ka fasa ko fanga sinamaton no e parti politique mo oy ayira la ka fasa ko o shehin ko ni farala nyon ka abija dugu kono mi yere ko ni nu yo to ko ko mouvement faso dambe l'honneur à la patrie ayira ka fasa ko février kalo kle mo gan wolon vla ko olu kon ne fenemina boko ka fanga sigi senga fanga mi yere de kono kuno o te fintigila ko ka fanga ayira ka fasa ko février kalo kle mo gan wolon vla ko kon be beni soro suka fanga bani anga jamana kono kulu yere de fenemina fara nyon nga sa ko ka kulu do former mi yere de kono ko olu de kon jamana ko nye bebna tamolu bolo ko ani ko olu kon mina kala to ke anga jamana kono kalo woro kono na obolo no bla seba mi yere nu woke kabo Abidjan dugu kono kana anga jamana ma so mi honi sigleno nega juru sira ana kun fon koloshilima no AMRTP mo koy lu bora ka soro le sira bla senga sa soro le sira mi yere nu ko ni numéro di wala sa mo be se ku wole to ga mina kan nega juru so munu ba anga jamana kona ko lu ka baro tablo fo ya ida ka fasa ko ka keni nega juru so nu ko ni fanga soro anga jamana kono to ga mina ko malende me kan aseka kuma nega juru sira nu ko ni ka bara tablo ka anga jamana kono o numéro yere de ko ni ko bi shehi fu
444 nimero min yɛrɛ na min n'o sɛbɛn walasa bɛɛ lajɛlen bɛ se k'a ye cogoya min na. An ka jɛkuluba min yɛrɛ bɛ n'o de bɛ ko Yɛrɛwolo debout sur les remparts ka kɛ ni olu kɔni ka cɛden 2 yɛrɛ kɔni k'u ni nɛgɛ kun karilen don la n'o de ye Pape Diallo ye fo ka taa se Adama Diko ma a yɛrɛ la ka fasa ko bidon na ko olu kɔni bilala an ka kiritigɛsoba fɛ n'o yɛrɛ de kɔni kiritigɛso 4nan ye u y'a yira ka fasa ko ni cɛ 2 in kɔni kun datugulen no fɛn na fɛn min yɛrɛ de kɔni ko kɔni kun ye kuma fɔ kuma min bɛ se ka jadi boli jamana kɔnɔ o hukumu kɔnɔna de la sa kiritigɛba communicatif mɔgɔw olu yɛrɛ de kɔni kun kɛlen ka nɛgɛ karu la nka bidon in na sa yɛrɛ la ka fasa k'u kɔni bilala fɔlɔ ɲɔnu ka kiri donba cɛ. Am ta Gawo Nasra Gawo sa am ta Almustra a yɛrɛ la ka fasa ko mɔgɔ minnu kɔni kun bolila ka b'u sigiyɔrɔ la min ye kɛlɛ sababu ye ko o mɔgɔ caman kɔni y'u sigiyɔrɔ magɛ Almustra dugu kɔnɔna na a yɛrɛ la ka fasa k'u bɔra Guma ani Asongo dugumisɛnninw na ko ka t'u sigiyɔrɔ la Almustra dugu kɔnɔ o min yɛrɛ u bɛ kulekan bila ka na an ka jamana ɲɛma ani ONG minnu yɛrɛ kɔni sigilen no adamadenw ka hakɛ latagali ma k'u kɔni k'u kɔfilɛ ni mɔgɔ na ko bawo k'u kɔni bɛ yɔrɔ min na bi u seginna ka t'u sigiyɔrɔ la ko u mago bɛ dɛmɛ la kosɛbɛ. An ta Sikaso n'an taara Sikaso sa min yɛrɛ de ye kɔngɔ kɛlɛli ye fo kɛrɛnkɛrɛnnenya la denmisɛnninw ta n'an b'o wele ko malnutrition o baara kɔni daminɛla Sikaso mairie fɛ min yɛrɛ n'a y'o sigi sen kan ni jɛkulu min yɛrɛ n'o de kɔni ye Iporo Iriga mɔgɔw ye o jɛkulu ninnu sa yɛrɛ ka fasa ko olu kɔkɔrɔdɔma ye ONG min yɛrɛ bɛ wele ko ONG Amedi olu yɛrɛ de kɔni kɔkɔrɔdɔma ni jɛkulu mɔgɔ ni olu kɔni wililen no ka baara kɛ Sikaso dugu kɔnɔ o min yɛrɛ u bɛ tagama denbaw ni ɲɔgɔn cɛ walasa u bɛ se ka denmisɛnninw ka kɔngɔ kɛlɛ cogoya min na Sikaso dugu kɔnɔna na. Am ta Songo n'an sera Songo sa la ka fasa ko bolimafɛn min yɛrɛ kɔni kɛrɛnkɛrɛnlen no an Songo banabatɔ gɛlɛnw tali la n'an b'a fɔ ma ko ambulance a la ka fasa ko banbagaci wale cɛ 4 kɔni taara bi o kɛnɛyaso mɔgɔ ninnu ka boli n'o o bolimafɛn ye u y'a yira ka fasa ko ɲɔnu kɔni ka boli ni bolimafɛn ye ko cɛ min yɛrɛ kɔni b'a mɔbili boli ko y'u yɛrɛ di o muso ma k'o muso bugɔ kosɛbɛ ko ani ko u bolila ni an ka wari 20,000 fɛnɛ u y'a yira ka fasa ko ɲininiw kɔni dayɛlɛlen no walasa ni banbaci wale mɔgɔ ninnu kɔni bɛ se ka ye togoya min na. Am ta Banaba n'an sera Banabakaw kɔni kɛlen ka kulekan bila ka na an ka dugu kɔnɔ u y'a yira ka fasa ko sukaro o kɔni bɛ sɔrɔ bi Banaba dugu kɔnɔ 140 na ko min yɛrɛ de ye an ka malo min n'o ye gamiyaka ye ko o kilo 50 bɔrɔ ko o bɛ Banaba bi 4,200 la ko min yɛrɛ de ye ɲɔ o kilo 100 o ko o bɔrɔ ko kɔni bɛ 5000 la bi Banaba dugu kɔnɔ ko feerekɛlaw kɔni ko o gɛlɛya sɔrɔ la ko ka kɛ ni CEDEAO ni UEMOA ye ɲangili min ta ko k'an ka jamana sɛgɛrɛ Banabakaw kɔni kulekan bila ka na dugu kɔnɔ ko jamana ɲɛmaa kɔni o k'i kɔfilɛ olu la walasa fura bɛ se ka sɔrɔ ni gɛlɛya ko in na togoya min na. Am ta kɔkan n'an taara kɔkan kibaru la sa ka kɛ ni gɛlɛya ko min yɛrɛ bɛ Rusilakaw ka jamana ani Ukrainikaw ka jamana cɛ a yɛrɛ ka fasa ko bi sɔgɔmada joona in na ko Rusi ɲɛma n'o de ye Vladimir Putin ko kɔni kumakan min yɛrɛ n'a ka kɛlɛkɛcɛ don kɔni ka taa kɛlɛ daminɛ Ukraine dugu kɔnɔ n'an yɛrɛ kɔni b'a fɔ ma ko bombardement an bɛ yɔrɔ min na sa yɛrɛ la ka fasa ko dugu minnu yɛrɛ kɔni ye u t'a sɔrɔ nin ko in na ko de kɔni ye Kiev, Lut, Kharkiv, Dnipro, Lviv, Odessa, Donetsk, Luhansk ani Mariupol ko o dugu ninnu yɛrɛ de kɔni u t'a sɔrɔ nin ko in na ko bawo ko ni caman kɔni bɛ ka bɔ nin ko in na an bɛ yɔrɔ min na sisan Ukrainikaw ni Rusikaw ka nin kɛlɛ in na. Alisa o kɛlɛ kelen kun ka kɛ ni tiɲɛ balontanba min yɛrɛ n'o yɛrɛ de kɔni min kun bɛna kɛ Rusi dugu kɔnɔ a yɛrɛ ka fasa ko olu kɔni fana ye kuma ɲɔgɔn kɛ n'o a bɛ fɔ ma ko UEFA olu bɛ ɲɔgɔn dalajɛ la ɲɔgɔn dalajɛ min yɛrɛ n'u kɔni bɛ k'a jateminɛ ka fasa ko ka kɛ ni balontanba min yɛrɛ kɔni kun kan ka ta kɛ Rusi kɛrɛnkɛrɛnnenya la mɛ kalo tile 28 ko u bɛna jateminɛ kɛ k'a dɔn ka fasa n'a sɔrɔ o ko in kɔni bɛna bɔ a ma halisa ka kɛ ni kɛlɛ in kun kan ko ye. Alisa Ukrainikaw ka ni Rusikaw ka ni kɛlɛ in a yɛrɛ la ka fasa ko ka diɲɛ jɔkuluba yɛrɛ kɔni sa ko olu kɔni wililen no ko ka ɲangili ta ka ɲɛsin Vladimir Putin a n'a ka jamana kɔnɔdenw ma ka kɛ ni u kɔni ye ni jadi ko min ta ka Ukrainikaw ka jamana sɛgɛrɛ. Mali kunnafoni jabaran layɛbagaw halisa ka kunnafoni datugu pewu komi fitɛni bɔtɔla don aw yɛrɛ bɛɛ b'a kalama ni mɔgɔ minnu yɛrɛ kɔni mago bɛ kilimu la
kilimu ɲɛnamaw na réfrigérateur gazu togole Pascal ale kɔni ka baara bɛnu numa n'ale yɛrɛ kɔni sigiyɔrɔ dagalen no Bakɔ Jikɔrɔ ni ACI kɔnɔna na ale ka baara de kɔni tɛ dan dɔrɔn ma min ye ka mobile kilimu gilan ka mobile kilimu fiyɛ ani fo ka taa ka so ka taa ka kilimu fiyɛ ale b'o baaraw bɛɛ lajɛlen kɛ ni mɔgɔ mago b'a la sa i kɔni bɛ se ka weleli kɛ téléphone numéro la o min yɛrɛ de 66 02 98 25 fo ka taa se 75 37 16 96 ma kɔni ye nin numéro ninnu wele dɔrɔn Togolɛ Pascal i n'o kɔni bɛ kara ɲɔgɔn na a bɛ taa ka t'i dusu suma f'i fɛ yen Mali kunnafoni jabani labagaw ni kunnafoni dama dama de kun b'an bolo k'a da bɛɛ lajɛlen kulo kan an b'a fɔ k'an bɛɛ kunnafoni wɛrɛ kɛnɛ kan an b'a fɔ halisa ko Ala ka bɛɛ lajɛlen ka ɲini fɛnw ka sɔrɔ fɛ k'Ala k'an bɛɛ lajɛlen sabati ko garisigɛ sanuman bɛ Ala bolo k'a k'o nɔgɔya ne ni aw bɛɛ lajɛlen k'aw bɛɛ lajɛlen to aw sigiyɔrɔ la